الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مسسلو abla nan ikuli bali mba ko bi cugudi me ala tando ikakenewa ça va jamano cugudi jamana oh bon nambe an jinero fi chama bi kala koy ah foni chama sino be konta joro fi ko ni bodon ko ni cha daba ku chama ne yo nje ambe nambe ko do azoro je woni be je la n'a fɔra bɛɛ an b'a kɛ majorité de sinon bɛɛ kɔni tɛ bɛɛ kɔni tɛ sinon an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ ko e ko faso ko an kelen kun ne t'o ye o kɛlɛkun foyi t'o la n'an bɛɛ ko fɛn kelen in kɔni kɔni an k'an ka jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ de ayiwa ko bu cogo di wa bon an bɛ yan ayiwa ko ka tasuma fiyɛ ni da ye o ye tiɲɛ mɛ fiɲɛ tɛ n kɔnɔ k'o ye ban ye bon Ablaye a kuma ye a bɛ se ka ɲɛfɔ de Ablaye maa min kan ka tasuma fiyɛ n'a ko fiɲɛ t'a kɔnɔ Ablaye i tɛ se k'a sɔsɔ dɛ non k'o ye ban de ayi ban tɛ o a ko k'a t'a kɔnɔ de e ma ye bamanankan na a bɛ fɔ tuguni yan ko a y'a minɛ a b'a da o tiɲɛ mɛ a y'a minɛ a b'a kɔnɔ Ablaye o bisigili ye n'a ko fiɲɛ t'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ fiɲɛ t'a kɔnɔ de Sulemani Kulibali Ablaye nan n tɛ muso fɔlɔ fɛ o ye tiɲɛ mɛ n tɛ ɲinina tɔgɔ ko bolofa b'i ta kan bon o ni kuma yɛrɛ jara yɛrɛ a bɛ fɔ ma ko ye kalabanciya ye awɔ i ɲina n'a tɔgɔ kɔ Ablaye ko bolofa b'i ta kan i b'a fɔ k'i ɲina n'a ka numéro kɔ ou bien i ɲina n'a ka so kɔ mais k'i ɲina n'a tɔgɔ kɔ Ablaye ayi a muso tɛ ayi a muso tɛ Ablaye o t'a muso ye ayi a muso tɛ cogo di ayi fɛn wɛrɛ don an bɛ dɔ wɛrɛ de fɔ a muso tɛ ayiwa musokɔrɔba dɔ ko ne ma ko maa min bɛ tilali kɛ i k'a sɔrɔ i b'a dusukun na a ka fisa n'i b'a ɲɛ kɔrɔ mɔgɔ min bɛ tilali kɛ i ka sɔrɔ a dusukun na a ka fisa n'i b'a ɲɛ kɔrɔ o ka fisa i b'a ɲɛ kɔrɔ ye wa bamanankan don parce que fɛn filɛ ye i b'a sɔrɔ a bɛ ka tilali kɛ jamana yɔrɔ min na a tɛ bɛɛ ye hakili tɛ bɛɛ la bɛɛ bɛ mɔgɔ bɛ fɛn mais n'e b'a dusukun na hakili b'e la e ta i b'a sɔrɔ a b'i ta bɔ a b'a jɔ fɔlɔ nin ye karisa ta ye i jɔ a b'o bɔ k'o bila fɔlɔ de ne y'a fɔ a ko a b'a fɔ Sule tɛ a y'a niyɔrɔ e mun sigilen e t'a dusukun na o non i b'a sɔrɔ ko jama cayara la a kunna hakili tɛ e yɛrɛ o don ayiwa ko ten o y'a kɛ cogo ye ko tilalikɛyɔrɔ la ko maa min bɛ tilali kɛ i k'a sɔrɔ i b'a dusukun na ka fisa n'i b'a ɲɛ kɔrɔ o don ayi Ablaye o don dɛ n'i b'a tigi dusukun na ka ban non i lafiyara o i lafiyara i yɔrɔ bɛ sigi yɔrɔnin kelen i tɛ yen nka i tɔgɔ bɛ yen dɛ Alahu akibaru ayiwa bisimila nba an bɛ dɔn jumɛn na bi araba ye mais décembre kalo tile 28 naamu san 2022 don tubaarikala ala ka tile hɛrɛ amina ya rabbi ama ni ye jumɛn ni les démocrates il est-ce qu'il est démocrate lui-même Ablaye a ko ten a ko di démocrate kuma na mun ye Kafogo Kulibali i b'a dɔn PMI PCA ale kɔni kɛra chevalier de l'ordre national Ablaye a ye jɔnjɔn sɔrɔ jɔnjɔn dira alhamdulillah a ma Segal Kokala Mayiga n b'o fana tɔgɔ dɔn ko l'homme de l'année hali ka taa bana ma ka segin l'homme de l'année don o ye tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko parce que fɛn fɔra dɔ yɛrɛ ko a sara filɛ ne k'a jɔ fɛn bɛɛ fɔra dɔw k'a kɛra banabaatɔ ye dɔw kɛra fankelen ye n'a nana tiɲɛ c'est l'homme de l'année a banna Ablaye naam an bɛ don douane kɔnɔ douane jumɛn douane malienne kuruba la kuruba kɔnɔ waritigiw fɛ u ka ɲɛmaaba Ablaye n'o ye Amadu Konate a ko di ale fana kɛra chevalier de l'ordre national ye ko ka kɛ n'a ye k'a fɔ k'a ye ca minnu kɛ mun ye jamana ye ko kama k'a kɛra mun ye chevalier de l'ordre national ye donc wari yɛrɛ a ye caman kɔni yira a ye record bati o RPM kɔnɔ Ablaye naamu mun bɛ tali kɛ BPN olu kɔni ka démission Ablaye u y'a réclamé dɛ o ko ka walan sɛbɛn k'a ka walan sɛbɛn donc kuma bɛɛ a la u ma bɛn a la naamu ka to politique ko kɛnɛ kan hali bi Ablaye ko nin ye parti politique kura ye mun ye MJP faso yelen ko parti kura min don n'a bangena Ablaye k'a bangena fana ko k'a sɔrɔ ko ɲi b'a da dɛ ko ten a ko wara ka bɔ k'a bangena ko k'a sɔrɔ ɲi b'a da o kaɲi
Avec mon Black River. Ambo Bla. Nouvelle Horizon. Nouvelle Bala. Nouvelle Bala Blay. Ale Kodi. Akacha Kumara. Ale ko Krengeranela. Ni jateminɛ kɛ sa. Mun ye recommandation minnu kɛra mun ye assise nationale de la refondation kɔnɔna la. A bila baaraw siratigɛw kɔnɔna la. Mun ye délégation dɔ wulila ka taama bere ta k'u ɲɛsin mun ye Colonel Asimi Goita ma. Walasa ka se ka taa a deli k'a fɔ a ye k'a ka se k'u dɛmɛ k'u bilasira mun bɛ tali kɛ baara ninnu yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogoya min na n'o ye assise baara ninnu ye. Taama bere kɔni taara ka ɲɛsin mun ye an ka jamanakuntigi ma. A bila OCHA olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ nin waati kɔni kɔnɔna la mun ye lakanabaliya a bila ko a bonyanen don kosɛbɛ ko surtout mun bɛ tali kɛ ko taamasira yɛrɛ fɛla la a ko lakanabaliya ko a ko bonyanen don kosɛbɛ nin waati in na. Ala ka kisi. A bila ko nin ye bandi kelen ale n'a a jɛɲɔgɔn 6 olu kɔni olu minɛna mun ye Sangarebugu o kɔnɔna la a kɛnɛ k'a fɔ mun ye ko drogue ale ni mifɛnjugu caman a bila ko o yera olu bolo. A bila jɛkulu dɔ bɛ n'u b'a wele ko Timbuktu Institute i b'a dɔn yɔrɔ ko n'i ye maliyɛn bɔ 100 sigida o 100 sigida ko 42 ko politique ko yɛrɛ t'u ka sira ye ko b'a la ni politique kuma fɔ dɔrɔn u bɛ suru ci u bɛ wuli ka tɛmɛ olu ka jatew de y'o yira. O tɛ ɲuman ye politique ma. A bila ka to Nouvelle Horizon kɔnɔ hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye ONU secrétaire général ale ka kumaw la a ye bataki minnu bɔra ka ɲɛsin mun ye Mali ma o y'a yira k'a fɔ mun ye Mali kɔnɔ yan ni ye denmisɛnninw ta 1400 a bila k'olu de kɛra sababu ye minnu degun ser'u ma kosɛbɛ ka kɛnɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ kɛlɛ min bɛ mun ye jamana kɔnɔ nin waati in na ko ka kɛnɛ k'a fɔ ko baara ninnu jateminɛw yɛrɛ la k'a bɛ jateminɛ mun ye avril kalo tile fɔlɔ san 2020 o kɔnɔna la ka na fɔ mars kalo tile 31 san 2022 ko ni denmisɛnnin 2095 a bila ko gɛlɛyaba taara ka ɲɛsin olu ma mun ye ka kɛ ni bamaji wale kɛbaaw olu ka baaraw olu ye. Le soir de Bamako. A bila Bamako wula ko a bila Togo la. Bakari Togo la. Bakari Togo la. Ale ka Bakari Togo la kelen a ka procès ko kɔfɛ. A ka kiiri kɔfɛ. A ye kuma fɔlɔ min fɔ. A ko ni ye engrais marché ta k'a di maa ma maa min tɛ se ka na ni engrais ye a bila ko o siratigɛ kɔnɔna ko sɛnɛkɛlaw ko diyagoya de ye k'u bɛ bila gɛlɛya kɔnɔna la a ko ten. Ayiwa. A bila ko n'i ye baaraw ta ka jateminɛ rapport kura min bɔra mun ye ONU fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko maa 2000 bɔɲɔnko kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye sifinnakaw ye a bila ko gɛlɛyaba yɛrɛ olu kan dɛ olu ka rapportw kɔnɔna la u y'o de fɔ a bila ka to min ye Bamakɔ wula kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye a jateminɛ sa an b'a fɔ mun bɛ tali kɛ nin ye maa kofɔlen dɔw ye maa minnu ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ni u bɛ bɔ tribu min na n'u ko tribu Idarfan olu ka baaraw kɔnɔna la bila u n'u ka baganw olu tun b'a la ka boli ka bɔ mun ye Ansongo a bila o siratigɛw kɔnɔna ko bamaci wale kɛbaaw olu kɛra sababu ye ka siratigɛw ɲɛ k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ni maa kofɔlen ninnu k'u y'a yira k'a fɔ k'u b'a la k'an ka faamaw ale ni gaciyanbaw k'olu dɛmɛ o siratigɛw de la o tun bɛ boli la o boliw de siratigɛw la san dankarikɛriw la a bila ko camion bolila ninnu n'olu tun bɛ baarabila la bila ko a ko ɲɔngirila fɔ ka bɛn kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛnna la baaraw bɛna segin ka daminɛ kɛrɛnkɛrɛn mun ye syndicat national des chauffeurs ye ale ni conducteur routiers u ka grève ko kɔni k'u y'o ko kɔni ɲɔngiri ka ban ko baaraw bɛna segin ka daminɛ a bila mun y'an ka finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛn mun ye Mondoro mara kɔnɔna la a bila ko u ye gosili kɛ kosɛbɛ surtout an b'a fɔ mun ye sanfɛ kɛlɛ n'o ye armée de l'air maaw ye ko bamaci wale kɛbaa bɛ caman bɛ a bila olu kɔni u bɔnɛna u ni na ni waati in na o cɛ ka ɲi l'indépendant
Ablaye ko Mali ka dugujukɔrɔ nafolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko taji ko Ablaye ko kabako don wa tiɲɛ don wa ko ni tiɲɛ don Mali yɛrɛ ka pétrole yɛrɛ k'a bɛna bɔ waati jumɛn dɛ a mɛnɛ sira la kɔni ɲininkali filɛ nin ye dɛ non a tiɲɛ don sɛbɛnnikɛla ye mun fɔ ko ni tiɲɛ don k'a bɛna bɔ waati jumɛn ayiwa mais fɛn bɛɛ n'a waati la fatigi o don siga foyi t'a la Ablaye maa caman u n'u bolofɛnw kɛrɛnkɛrɛn n'o ye baganw ye Ablaye ko u tunda n'olu ye Gawo dɛ u tunda n'olu ye mun ye hali bi Gawo kɛrɛnkɛrɛn an b'a fɔ T-site mun ye population kɔni bɛ manifester la nin waati in na dɛ wala ka u ka nisɔngoya ka se k'o yɛrɛ ka kɛnɛ ye k'a fɔ u bɛ cogoya minnu na u bɛ lahala min na nin waati in kɔnɔna la Ablaye an bɛ taa Tombouctou o ye ne ka dugu ye i ka dugu tɛ mun ye gendarme 1 Guna mara kɔnɔna la Ablaye ale bɔnɛna nin na dɛ a bɔnɛna nin na Ala ka hinɛ la amina ya rabbi tubaarikala Ablaye an bɛ to hali bi indépendant kɔnɔ min ye kɛrɛnkɛrɛn recommandation minnu kɛra assise nationale ye min ye comité de suivi olu ka baaraw kɔnɔna la u bɛ ka jamanakuntigi k'a ka dɛmɛ ɲini pour que u bɛ se ka baara kɛ cogoya minnu na jɛlenya kɔnɔna la ladiriya kɔnɔna la baara min dir'u ma u ka se k'a ko kuncɛ Ablaye Birima Touré sefa wari miliyɔn 54 Ablaye ale y'o bila a poche kɔnɔ dɛ k'a gagné PMI na miliyɔn 54 n'a kun kan fɛ ka bɔ Fanta la kɛ fama ye waritigi yɔrɔ kelen o kɛra décembre kalo tile 18 ayi n ko ka bɔ Fanta la kɛ waritigi yɔrɔ kelen Ablaye mun don a la ma a t'a da dɔn dɛ ayiwa mais kɔni b'a dɔn a ma 50 kɔni dɔ la miliyɔn 50 kɔni a ma dɔ la o kɔni dalen dɔ la a ko kɔni filɛ ayiwa o kɔni hali se ka o su kɛ nin minɛ leçon faso ka fasiri a ko di Ablaye Sumala Sise Ala ka hinɛ a la amin ale ka fondation olu kɔni école ɲumanw Ablaye cadeau kɛr'u ye ka kɛ ni san laban ye tubaarikala o baara hukumu kɔnɔna ye naamu farikolo ɲɛnajɛ an bɛ don o kɔnɔna la Argentine ale ma coupe du monde ta wa u yɛlɛla o nɔfɛ hali bi coupe du monde tali kɔfɛ u ka dege karamɔgɔ Lionel Sakoloni Ablaye san 4 dira ale ma tuguni k'a ka taa ni baaraw ye baara b'a bolo ko baara ka ɲi baara de b'a bolo sisan baara de b'a bolo sisan baara de wulila tuguni dege karamɔgɔ dɔ bɛ Ablaye u b'a wele ko Fabio Capello a ko Cristiano Ronaldo ko mɔgɔ kana ni Messi suma bilen dɛ alors danfara kɔni kɛra ko fɛn kelen tɛ k'u kana suma bilen a banna ka segin kana mun ye Mali kɔnɔ yan taekwondo o tɛ senfili ani bolofili ye wa ko de club dɔ bɛ yen u b'a wele ko club foyer olu ka maître ba dɔ bɛ Ablaye u ye ɲɛnajɛ k'a tɔgɔ la n'o ye maître Yanke Kulibali tɛ Yanke u ye fɛti ba kɛ a tɔgɔ la tubaarikala n'u b'a wele ko maître Bakari Jawara Jawara don ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Yanke championnat national ligue 1 orange tile 9 baaraw kɔnɔna la Ablaye ko tile 2 dolanci kɔfɛ mun ye tile 7 ni tile 8 kɔfɛ ni joli b'a se kuma sɛbɛya sɔrɔ mun ye tile 9 sa k'a ye sɛbɛya sɔrɔ Bakarijan kan 2 ani 0 Bakarijan kan 2 ani 0 ayiwa tubaarikala ballon tan tɛ yan o don i bɛ se bi sini dɔ b'i da ballon tan yɛrɛ tɛ faamu tuma dɔ la i b'a sɔrɔ logique t'a la koyi dernier bɛ premier bati a bɛ kɛ a bɛ kɛ Ablaye salon yɛrɛ an y'o fɛn caman y'an ka ballon tan yɛrɛ la yan sinon Angleterre de a ka ca ye dernier n'a ye premier sɔrɔ ɲɛna i bɛ Ala kale i b'a k'o tɛ bi an tɛ 28 ye o don waati min na an bɛ Bamako ka di waati min na Ablaye o bɔra a ma di sisan asa yɛrɛ b'a dɔn Bamako bɛɛ nɔgɔlen dɔ yɛrɛ o yɛrɛ y'a goya fɔlɔ o furanin ko kuma kɛ n b'a dɔn i y'a suturé la o jama cayara o y'a degun filanan ye sisan bandiya cayara i ka moto kelen ni ko b'i fa fu Ablaye o de ka jugu ko in problème yɛrɛ de donc i b'a dɔn Bamako man di o tɛ taa ni moto yɛrɛ dɔrɔn dɛ o b'i fa a nɔfɛ de ni ne ko Bamako man di fɔlɔ ni ne bɔra ni ne jɔ kare kun ne ko n bila i bɛ n bila hali tɛ se ka sisan o bɛɛ bɔra la Ablaye sa an bɛ siran dɛ surtout an bɛ san laban yɛrɛ la karisa ɲɛma n ta Ablaye tɛmɛ a la kɛ i n'a fɔ i m'a ye i tɛ jurumu foyi sɔrɔ a la voilà donc walima ne ko Bamako ka di waati min na i y'a faamu sisan o waati ne fana banana tɛ pese k'a d'i ma dɛ i b'a sara da a bɛ sarada de a bɛ sarada k'a feere i ma walayi n'i ye mun kana sa yɛrɛ bɛ siran Ablaye ne bɔra Côte d'Ivoire san min kana 2004 namasa nege de ye minɛ n ko n bɛ taa namasa san gudɔrɔn da la ne nana mugan bɔ k'a di muso ma a ye namasa kelen ta ka di yan ne ko i m'a faamu dɛ a ko ko n balimakɛ k'e ye dunan ye dɛ n ko dunan ko tɛ dɛ n ko ne ko muganna de ko nin ko den kelen de ye muganna ye n ko a ka kan ka wari de yan an m'a san 3 5 4 ayi sisan de fɛn bɛɛ kɛra kilo ye Bamakɔ sinon fu tun tɛ kilo ye a bɛɛ tun bɛ sa hali jɛgɛ u t'a fɛrɛ ma kilo ye o b'a sara de a b'a tɛrɛmɛ
n'aw bɛnna la i bɛ taa n'a ye bi kɔni saradali ni tɛrɛmɛni fo ni sera Moti dɛ ni Moti yɛrɛ dangada la ye i bɛ se de u bɛ bɔ n'a ye ji kɔnɔ dɔrɔn i b'a tɛrɛmɛ voilà i bɛ tɛrɛmɛ ye min bana tun tɛ tɛrɛmɛ u b'a fɛrɛ ma u b'a sarada k'a d'i ma mangoro yɛrɛ b'a saraka k'a d'i ma o don mais sisan a bɛɛ bɛ peser e kɔni b'a dɔn ko yɛlɛmana sa papaye bɛ peser wallahi fɔlɔ bon tɛ zɛrɛ n'i ye dɔrɔmɛ mugan mangoro sa i b'i fa fo i b'a to sisan kɛmɛ yɛrɛ den kelen kɛmɛ kɔni i bɛ taa n'a ye so yɛrɛ i taara n'a ye denbaya bɛ jigin la yɛrɛ seulement n b'a fɛ ka mun fɔ Bɔbɔkari waati min na ni k'a taa 28 29 30 fo 31 tile fɛ bɛɛ bɛ pɔsiba de sɛgɛrɛ mun tun bɛ yen pɔsiba carte postale tun bɛ yen mouchoir ni tun bɛ yen enveloppe ɲuman ninnu tun bɛ yen a dessinement tun bɛ yen an bɛ taa a mouchoir ninnu san a dessin b'a kan an bɛ carte postale san an b'a don a mouchoir la an bɛ sɛbɛnni k'a kɛ ka enveloppe ɲuman san k'a k'a la k'a kɛ bon année bonne santé an bɛ taa di an bɛnkɛ n'a kɔrɔkɛ ma olu bɛ 400 400 200 d'aw ma o nisɔndiya la wari tun bɛ kɛ Bamakɔ yan a bɛ taa bonne année souhaité u ye an bɛ taa bonne an bɛ taa dɔrɔn an bɛ enveloppe d'u ma i lettre foroko ninnu fɔ an tun b'a kɛ mun ye o tɛ ne yɛrɛ ayi voilà an tun b'a kɛ tan de forcément da la et puis mɔgɔw sigilen don spécialiste en écriture non ni ne ko ka Mohamed Kan sɛbɛ calligraphe non u b'a sɛbɛn fo n'i y'a ye i yɛrɛ bɛ content fo i yɛrɛ nisɔndiya i yɛrɛ bɛ ɲa nin ne tɔgɔ ye wa Fati sisan Bamakɔ man di ko de volera i y'a ye ka ko tɛ kelen ye sisan de i y'a faamu sisan de non kelen tɛ merci beaucoup merci Kanbɛ